Mali cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni an sigira an ka nin kɛnɛ ninnu kan min ye bonya ni bonyamasegin ye an b'o kɛ ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu bɛ bilasirali ani ka se an ka ja ninnu ka a cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na an b'o kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ foli ka kɛrɛnkɛrɛn ka di jɔn ma o de ye Mamadu Fa Separa k'a fo ka waleɲuman dɔn ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'u fo Mamadu Fa Separa ale bɔlen kɔfɛ a la an bɛna min ye sarangosi saran cɛ ni muso Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen kɔni ka saran an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka bɔ yen Universel Media cɛw ni muso n'a fɔra Universel Media ka ban bɛɛ lajɛlen hakili bɛ taa kuraminɛnko ɲuman fo ka taa se frigo groupe ale yɛrɛ ni moto olu yɛrɛ kɔni ka tuluko fo ka taa se mobili yɛrɛ kɔni ma a ka diya motɛrimafɛn a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen n'i ko Super GT ka ban i mago kɔni a dilanna min ye tuluko ta fanfɛla ye Super GT k'a k'i ka tulu kɔnɔ ka sɔrɔ a ma gɛlɛya las'i ma Super GT k'a k'i ka tulu kɔnɔ tulu tigɛ min ni e tun b'o o ye kɔrɔlen ayiwa o ka se ka nɔgɔya tulu e ka moteur tun bɛ sisi bɔ min kɛ Super GT ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ e ka Super GT ka se ka o sifilɛ n'i y'a sifilɛ i bɛna nkalon bɔ anw yɛrɛ kɔni da o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛ min bɛ tali kɛ busuru senparan k'a fɛnɛ fo yan nɔ ka waleɲuman dɔn n'an bɔr'o la an bɛ taa an ka mairie kɔnɔna la maire la fara biriki o de ye Umaru Togo ye k'a fo ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo chef comptable Tunukara an bɛ y'a fo fo ka taa se min ye monsieur Ba ni o ye Segale mairie kɔnɔna la k'a fɛnɛ fo ka bɔ yen ayiwa terre des hommes minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye baɲumankɛ tɔnw ye Mali kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen de kɔni fo terre des hommes a baarakɛlaw a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nka ninnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ fo maa kelen min tɔgɔ da o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jariyɛtu Manda ayiwa Watara an bɛ foli k'a la madame Kuruma Jariyɛtu Manda Watara an b'a fo nin waati in na ka terre des hommes ka bɛɛ lajɛlen fo baɲumankɛ tɔn fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ yen impôt kɔnɔna la n'an y'an ka musobaw an b'olu fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la madame Ba Fanta Sise k'a fo ale ni madame Sidibe Fatumata Bagaka an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo adama faamuya mana sɔrɔ nin na an bɛ taa sugu la teliya la ka na Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali siga foyi t'a la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na taa ni ka segin ye bana ye a tɛ jɔni den kelen to an kɔni taara an nana dantigɛli jan a t'a kun bɔ i b'a fɔ an y'a bila yɔrɔ min na an bɛna ta yen bamananw ka kuma don ko nɛgɛ bila kan kɔni o ye kan kelen i y'a ta gongolo wa i yɛrɛ kɔni y'a bila o y'o gongolo kelen i b'a ye bi an bɛ waati min na Mali kuranko a kɛlen bɛ i n'a komi nɛgɛ ta kan ani a bila kan ayiwa an y'a fɔ an ka jɛmukan tɛmɛnlenw kɔnɔ Mali kuranko a kɛlen bɛ Paris min ye sigidaw ale ni quartier wɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ni dɔ y'a cɛ bi
ni o ye tɛnɛn ye walima alamusa i b'a ye k'a fɔ juma maa dɔw bɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ a cɛ waati tɛmɛnlenw na ni kuran yɛrɛ kɔni kun tigɛra maaw de kun kamana yɛrɛ kɔni bɛ gan nka bi an bɛ waati min na ayiwa i bɛna ye k'a fɔ ni e ka quartier de ye tile kelen kɛ ka sɔrɔ kuran ma tigɛ yen nɔ ayiwa maaw yɛrɛ kɔni bɛ don kamana gan yɛrɛ kɔni na bari o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko sini mumɛ bɛɛ lajɛlen na aw nin tɛ kuranko yɛrɛ kɔni na kuran o ye hakɛ dɔ ye maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ye telefonitigi ye o kɔni o y'a dɔgɔyalen dɔw bɛ olu yɛrɛ kɔni ta ye 2 fo ka taa se 3 ma n'a fɔra ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ ka taa pila la ɲɔgɔn fɛ walima k'a bɛɛ décharger ɲɔgɔn fɛ waati de i bɛna dɔn k'a fɔ ko jaa ko kuran ye anw ka hakɛ yɛrɛ kɔni dɔ ye o hukumu kɔnɔna la kunnafonidilaw olu ka jɛkulu min bɛ yen ko BIPRAM fasoko BIPRAM olu ko k'u ta ye fasoko ye u ta tɛ maako ye ayiwa u ta yɛrɛ kɔni tɛ politiki baara ye BIPRAM kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka jateminɛw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ jamanadenya ɲuman a kɛko ɲuman o de ye olu ka hakilina ye olu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sigi kan ye n'i ye Lasana Jawara ta ale yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ BIPRAM maa bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra a kan ka bɛn n'a ye ka sɔn a ma fɛnɛ ayiwa ka bataki yɛrɛ kɔni k'a kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ko yalima k'a kɛra di ayiwa dalilu min bɛ yen n'o b'a to Seyidu Lamini Tarawele walima Lamini Seyidu Tarawele ni ale yɛrɛ kɔni tɛ se ka jɔsi ka bɔ minisiriya la ko jamana ɲɛmaa a k'a bɛɛ lajɛlen k'a da olu yɛrɛ kɔni tulo kan u ye bataki kɛ k'a kɛ 2 ye ka kelen di n'o ye Lamini Seyidu yɛrɛ ma ka kelen k'a di min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma min b'a to a bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ tigɛ malidenw ka danaya min yɛrɛ kɔni b'a kan ayiwa u kana fɔ u jigi yɛrɛ kɔni ko a ka min ye Lamini Seyidu ka se ka o jɔsi ka bɔ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kuranko dɔ ma minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ kuranko ma a kɛto b'a la ayiwa nin kɛnɛ yɛrɛ kan i b'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an donna Lasina Jawara ale yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ kabini waati jan tɛmɛnlenw na ale kɔni ye jamana ɲɛmaaw ka se ka sɛbɛnni kɛ ka ɲɛfɔli k'u ye min ye Amadu Tumani Ture ala ka ɲinɛ a la ka bɛn ni mɛkalo san 2013 yɛrɛ kɔni waati ye a ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin Elhaji Bubakari Keyita ma ka taa ni san 2016 yɛrɛ kɔni na o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛnni a y'a ta k'a ɲɛsin n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Nicolas Sarkozy o kɛra ka bɛn ni san 2017 yɛrɛ kɔni ye ayiwa diɲɛ kɛlɛyatɔba ka kiiriso a y'olu fɛnɛ sɛbɛn ayiwa nin bɛɛ lajɛlen ye jateminɛw ye a ye jateminɛ minnu kɛ ka se ka olu da kɛnɛ kan nka a ma ɲinɛ fiyewu fo san 2018 yɛrɛ kɔni na Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita ale ka minisiri dɔw yɛrɛ kɔni bɛ a ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma nka nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i bɛna ye san 2023 ayiwa bataki kɔni a kɛra ka ɲɛsin jɔn ma o de ye jamana ɲɛmaa ye fo ka taa se minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kuranko ma Lamini Seyidu Tarawele a ko bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ ale de ye records bɛɛ lajɛlen gosi i b'a ye k'a fɔ Seyidu Lamini an bɛ waati min na ni tɔgɔ bɛ maa la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ e ko Lamini Seyidu ale tɛ a maa tɔgɔtigi yɛrɛ kɔni dɔ ye wa nka tɔgɔ ko n'i b'a sɔrɔ ɲuman sira kan o ka ɲi bonya b'o la nka maa min ni e kɔni ta kɛra tɔgɔjugu caman de kɔni ye e yɛrɛ kɔni kɔ e ko Lamini Seyidu ta a yɛrɛ kɔni ma k'o ye wa bi an bɛ waati min na n'i ye kurantigɛ yɛrɛ kɔni ta maa tɛ Seyidu Lamini yɛrɛ kɔni kan minisiri foyi den kelen kuma na ayiwa min ye a ta in ɲɔgɔnna si kɛ nka i b'a ye ni kurantigɛ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na siso tɛ to yen baarakɛ yɔrɔ ayiwa izini yɛrɛ kɔni olu tɛ to yen kuran yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ɲɛtugu ka yɛlɛ nin ayiwa a bɛ tigɛ cogoya min na a bɛ na o cogoya kelen na o kɔni o baara in a tɛ se ka kɛ fiyewu ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni o ma y'a la ni maaw bolofɛn ma tiɲɛ i b'a sɔrɔ ayiwa fɛn caman wɛrɛ minnu ni olu ye sokɔnɔ minɛnw fo ka taa se baarakɛ yɔrɔ minnu ma olu yɛrɛ kɔni bɛ tiɲɛ walima aw ka baara lasumayali min bɛ kɛ a bɛ kɛ sababu ye izinitigiw olu yɛrɛ kɔni bɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni ɲɛ b'u ka baara la bari sɔrɔ a tɛ labɔli kɛ ayiwa ko n'i y'a mɛn mori a bɛ wari min don kɔlɔsi la bamananw b'a fɔ ten ko wari min tɛ sɔrɔ moriya la ko o kɔni o tɛna don kɔlɔsi la fiyewu bi an bɛ waati min na Seyidu Lamini kabini 2020 a bɛ min ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka kuranko bɛɛ lajɛlen ma a bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na nka halisa a bɛ ka jamana ayiwa ka a tɔ k'a digi ka don dingɛ jugu o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa malidenw olu yɛrɛ kɔni funteni o kɔni o kɛlen bɛ olu yɛrɛ kɔni taara ye wa i b'a ye dibiko kuma maa yɛrɛ kɔni tɛna se k'o fɔ bi an bɛ waati min na kɔni nka i b'a ye don min na a yɛrɛ kɔni bɛ baara yɛrɛ kɔni ta
a ye i dalakan ka se ka a di maliden bɛɛ lajɛlen ma kuranko gɛlɛya ko n'ale yɛrɛ kɔni nana kaban a bɛna a bɛɛ lajɛlen kɔni ban bari minɛ ɲumanw ani minɛ sabatilenw olu yɛrɛ kɔni dira a ma min b'a to baara ninnu kɔni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nimisiwasa yɛrɛ kɔni ye cogoya min na nka dalakan min ni a bɔra a da ayiwa maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko o kɔni o ma timɛ minisiri min n'a ka baara bɛnnen bɛ kuranko ma a ko i b'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa cɛsiriw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ nka bi i b'a ye n'i donna an ka dugubaw kɔnɔ fo ka taa se dugumisɛnninw ma kurantigɛko kuma a dogolen tɛ maa si yɛrɛ kɔni degelen na bari ka d'a kan minisiri min yɛrɛ kɔni bɛ yen ayiwa ale tɛ se bi wa a yɛrɛ kɔni a tɛ se sini o hukumu de kɔnɔna la u y'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ maaw ye danaya min da i kan ayiwa maaw kana fɔ u jigi kɔ walima maaw yɛrɛ kɔni kana jigi e la don n'a nataw la olu kɔni ye bataki kɛ k'a ci ma olu ye ladibaga de ayiwa min ye lamini seyidu e ka se ka ale k'a ta dɔrɔn k'a bila kɛrɛfɛ k'a bɔ minisiriya la a ka mɔgɔla na maa min ni o bɛ se ka malidenw yɛrɛ kɔni mɔgɔw yɛrɛ kɔni dilan nka jamana ɲɛmaa ka sɛbɛnni yɛrɛ kɔni bɔlen kɔfɛ u ye bataki yɛrɛ kɔni k'a kɛ fila ye an y'a fɔ cogoya min na filanan u kɔni u y'o ta k'o ɲɛsin n'o ye seyidu lamini yɛrɛ kɛ ale yɛrɛ ma kumakan o kumakan n'u y'o don jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ta kɔnɔ u y'o kelen de don a yɛrɛ kɔni ka bataki kɔnɔ k'a kɛ ayiwa kuruye ye k'a di a ma a yɛrɛ n'a kalan ayiwa ko i yɛrɛ bolo ka k'i kala ye ayiwa o kɔni o ka wusa maa wɛrɛ kɔni ka kɛ e yɛrɛ kɔni kala ye ayiwa ko kɔnɔni panna a tigi bolo ayiwa o fɔ ka di k'a fɔ ko kɔnɔni k'a panna maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni bolo fasiri bɛ waati min na a sɛbɛnna laya jara fɛ an ye min bɔ suwari de bamako kɔnɔna la nka halisa an bɛ to suwari de bamako ale hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye kuranko an bɛ to o fɛnɛ lahala a kibaruya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin fɛnɛ ye bataki ye an b'a fɛnɛ lase bataki min n'a kɛra gawo olu sifinnakaw yɛrɛ kɔni fɛ u ye min ye jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ u kɔni u y'u jɔ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a bɛn ni jumɛn ye bari ka d'a kan olu mago bɛ cakɛda ni baarakɛ yɔrɔ minnu na o si den kelen yɛrɛ kɔni to olu fɛ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko service financier de l'État o tɛ yen ayiwa ka fara o kan u y'u da don délestage n'o ye kurantigɛ banbali min ayiwa ni o yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ gawukaw y'a yira k'a fɔ ayiwa ko ba min bɛ kasi ko minɔgɔ to o la bi olu kɔni ye sɛbɛnni kɛ k'a ɲɛsin jamana marabolo ɲɛma walima gawo marabolo ɲɛma n'o ye gouverneur ye ayiwa k'a yira la k'a fɔ kabi dɔgɔkun yɛrɛ kɔni daminɛ la min ye jamanaden nana masumalo olu ka jɛkulu n'a bɛ fɔ min ma ko société civile o de y'u ka gɛlɛya ye u y'u da don ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen na k'a yira n'o ye marabolo a ɲɛma yɛrɛ kɔni na ayiwa gawukaw u ko ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni tɛ fila ye ko gawo n'a mumɛ bɛɛ lajɛlen ye kelen kɛ kurantigɛ a tɛ ban i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛw olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nka kurantigɛ in o de kɔni bɛna kɛ sababu ye gilasi feerela ale ka gilasi o tɛ feere min ye firikotigi min kan ka boisson yɛrɛ kɔni feere o fɛnɛ bɛ don gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama u ko gawo edm n'i y'a ta k'a lajɛ san fila o na ni dɔ yɛrɛ ma k'a kan ayiwa fo ka n'a bila san fila ni dɔ ma k'a kan ayiwa laɲini mun bɛ kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ kuranko ta fanfɛla la ko énergie yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka kuran k'a di gawukaw olu yɛrɛ kɔni ma bi an bɛ waati min na ko wari kana k'i kunɛ hali n'olu mari janɛ yɛrɛ kɔni b'i bolo kuran bilama a bɛ tigɛ i yɛrɛ kɔni fɛ yen ko kuran yɛrɛ kɔni kɛlen tɛ diyagoya ye bilen dɛ kuran kɛlen bɛ de maa minnu n'a ka kan a bɛ di olu yɛrɛ kɔni ma waritigi ko t'o la ayiwa fo ni e kɛra maa wɛrɛ ye min b'a to e bɛ se ka kuran yɛrɛ kɔni sɔrɔ nka ko k'a fɔ gawo kuranko ayiwa a kɔni a kɛlen bɛ min ye ayiwa magan a gɔyɔko ayiwa a kɔni a tɛ ci bɛɛ yɛrɛ kɔni nɛn kan a ko bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ ayiwa minisiri a kɔni dɛsɛlen bɛ ka kuran yɛrɛ k'a di gawukaw olu yɛrɛ kɔni ma nka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔlen kɔfɛ a la u nana ye ko kuranko yɛrɛ n'aw y'a da don o la n'o de y'aw dimikun ye n'an ye ji yɛrɛ kɔni fɛnɛ tigɛ o la a bɛna dɔn ko min bɛ sen na ayiwa jiko o fɛnɛ nana ka na fara gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan bari ka d'a kan olu ka quartier dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu tɛ ji yɛrɛ kɔni sɔrɔ ala yɛrɛ kɔni yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la funteni waati ninnu yɛrɛ kɔni na maa minnu yɛrɛ fɛnɛ n'olu bɛ yen ko n'olu bɛ ji sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ni ji ni buruburu t'a la i b'a sɔrɔ a couleur yɛrɛ kɔni kelen i b'a fɔ maa min ye ayiwa sofaji ka cɛncɛn mugu yɛrɛ kɔni ta k'a seri a la walima buguri mugu yɛrɛ kɔni ta k'a suru a la a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye budget ye wariko ta fanfɛla contrôle financier impôt trésor fo ka taa se douane yɛrɛ kɔni ma ninnu si kabini san 2012 ayiwa nin bɛɛ taara don min na fɔ bi ayiwa o kɔni u ma se gawo i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɛ wele da ninnu ka segin ka na u ka baara ninnu ka se ka ko u yɛrɛ kɔni dɔ la ayiwa jamanadenw gawo kɔnɔna la olu kɔni y'u ka dusumakasi ka ɲinɛ yɛrɛ kɔni ɲimi ka bɛn ni edm ka kibaruya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen a ko olu ye kibaruya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na a bɛ fɔ min ma ko groupe électrogène a kɔrɔkɔrɔw i b'a ye jamana ɲɛmaa kɔni ye o laɲini ko
ko olu dɔw yɛrɛ kɔni kun kan ka taa Gawo ayiwa i b'a ye bi an bɛ waati min na a kɔni a kɛra dalafɔli de nka halisa o kɔni a ma kɛ fɔlɔ nka bi u ko an bɛ waati min na kunnafoni min n'u yɛrɛ kɔni bɛ a yɛrɛ kɔni sɔrɔ ayiwa baara min ni ani layise min yɛrɛ kɔni kɛra ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni b'o kɛ ka taa ni groupe ye olu fɛ olu ka kurantigɛ banbali min bɛ sen na a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na olu bɛ tile 3 pewu k'o di jamana ɲɛmaaw ani a marabolo ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa n'u ma dalilu ɲini olu ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛna baaraw dɔw kɔni da don o baaraw olu yɛrɛ de kɔni senfɛ maaw bɛna dɔn Gawo ka denw olu ye jɔn ye nka nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ u ko min bɛ tali kɛ ayiwa jamana ɲɛmaaw la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ala ka fɛɛrɛ tigɛ gazi groupe minnu n'o olu fɛnɛ kun jɔlen bɛ duwanzan e ko u tɛ ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni tigɛ wa min b'a to olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka se Gawo cogoya min na bari u y'a jira k'a fɔ n'a ma se olu ma référendum o bɛ nale ani ko wɛrɛ kɔni bɛ nale nka olu kɔni t'a dɔn u t'a dɔn u bɛna mun kɛ nka mun ye référendum ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna a boycotté Gawo kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ olu bɛna nɔ ka se ka o de ta min b'a to jamana ɲɛmaaw u ka laɲini a bɛ se ka segin a kɔ cogoya min na fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ kokura tuguni an ye min bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la n'an ye Soir de Bamako bila an bɛ an teliya k'an tɛgɛ don o de ye kabako min ye Bugu Jara ale ni a ka kabako fa duniya fa farankaba i b'a ye bi kabako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ taa fo yɔrɔ jumɛn de la nin ye kamalen ye kamalen min ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 21 na i b'a ye ani a kɔrɔmuso kɔrɔmuso furulen bɛ cɛ mun ma ayiwa kamalen yɛrɛ kɔni yɛlɛmalen bɛ olu yɛrɛ kɔni ka ɲi i b'a ye a tɔgɔ de ye Dawuda Jala Kone Dawuda Jala Kone ka bɛn ni karidonya ye mɛkalo tile 7 san 2023 Jala Kone ale kɔni ye dɔrɔgu jugutala ye ayiwa Jala ale kɔni an y'a fɔ a bɛ a kɔrɔkɛ ani a muso yɛrɛ kɔni fɛ yen n'o ye madamu Danbele u ka domicile yɛrɛ kɔni ye Kati kɔkɔ yɛrɛ kɔni ye plateau lycée min bɛ yen ko Mami Sidibe o yɛrɛ kɔni o kɔfɛ i b'a ye malgré nin bɛɛ la ayiwa Jala ale kɔni kamalen kɔni a bɛ Dawuda hakɛto b'a la ale bɛ a kɔrɔmuso ani a cɛ fɛ yen nka o ma bali a ka dɔrɔgu juguta ani a ka gulɔba min a ka se ka dɔ yɛrɛ kɔni bɔ olu la a tora o la gulɔsɔngɔ o nana ban min ye alikɔli yɛrɛ kɔni sɔngɔ ye o banna ka dɔrɔgu sɔngɔ o yɛrɛ kɔni o banna ayiwa o min n'o kɛra ayiwa a kɔrɔmuso den min yɛrɛ kɔni bɛ yen o ka tablette denmisɛnninw ka jekɛla a y'o de ta ka taa o feere yaasa ka se k'a ka dɔrɔgu jugu ka se ka o yɛrɛ kɔni san o min n'o kɛra kɔrɔmuso cɛ fɛnɛ de ye a ɲininka yalima karisa n denmusonin walima n den o ka tablette kun bɛ yan nɔ i m'a ye wa o kuma min yɛrɛ kɔni fɔra i b'a fɔ biɲɛ de gɛnna Dawuda yɛrɛ kɔni fari la i b'a ye fanɛni banɛni olu de kɔni daminɛlen yɛrɛ kɔni filɛ o min n'o daminɛra dɔrɔn Dawuda a ma gɛlɛya ko koyi a y'a sɔrɔ min ye u ka muru u kɔni o dɔ dogolen bɛ Dawuda yɛrɛ kɔni k'u k'a bɔ min ye a kɔrɔmuso o cɛ yɛrɛ kɔni lajɛ k'a gɛla ayiwa k'a gɛla fo ka tila k'a gɛla tuguni o min n'o kɛra ale bolila boli min kɛra u ye kɔrɔmuso in kɔni ka se ka a cɛ ta ka taa n'a ye kɛnɛyasow la min b'a to ayiwa sabati ni nɔgɔyaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka na cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ a kɔni a kɛra ala yɛrɛ kɔni ta ye nka min ye polisilakaw kati fo ka taa se brigade territoriale ma olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲinini na yaasa Dawuda tɛgɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka da kan cogoya min na ayiwa a ɲininen bɛ jamanaden nanama sumalenw fɛ maa o maa ni e de ye Dawuda Jala Kone ye ayiwa i ka a yɔrɔ fɔ min ye finitigilakaw ye b'a ye k'a fɔ nin ye juguya dan ye i ma juguya kɛ kamalen yɛrɛ dɔrɔn n'hali i y'a k'i kɔrɔmuso la e kɔrɔmuso na fili a daga kɔni sigi o kɔni an kɔni b'o dɔn Bugu Jara ni y'ale tɛgɛ nɔ ye an ye min bɔ kabako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔni ci ɲuman na ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi don kibaru gafe kunnafoni kɔnɔna la a kɛtɔ b'a la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Fatumata Tarawele fo ka taa se Adama Jalo ma olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ hali n'o y'a sɔrɔ kamera walima jabarani yɛrɛ kɔni tɛ jɔ olu kan nka olu sababu de b'a to y'aw bɛ ne ye diɲɛ donna sirakɔrɔw fɛ ka kumakan ninnu fɛnɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye cakɛda la ani nɔ Maki Kane ɲɛmaaba fo ka taa se Sabalikaɲi Ture ma ni ale yɛrɛ kɔni ye le directeur général de tous les temps an b'a fo ka b'o la Salifu Tarawele ka taa se Sidiki Ture ayiwa min bɛ tali kɛ Kalilu Ture ale ni Umaru Ture ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Aja Ture ka dugawuden yɛrɛ fɛnɛ kɛ ne muso a bɛ defu la defu ye tɛnɛndon ye ayiwa a ye dugawu kɛ ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ don ne ni muso ma an ka defu ka sɔrɔ o la o arrosage o bɛ kɛ an bɛ kulo la an bɛ sɔrɔ ka furusiri dagaw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi
Maimuna Traoré an b'a fɛnɛ fo nin yɔrɔ in na bari nin kuma in an b'a n'a bɛ digi ale la an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ